lajɛbagaw ani Mifa production jabarani lajɛbagaw an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ka kɛɲɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An tɛ sɛgɛn an tɛ ɲina an bɛ o de fɔ aw ɲɛna aw bisimila aw ka jɛmukan mandi kɛnɛ kan ni o ye trajectoire ye. Ale ye jɛmukan ye min ɲɛsinnen bɛ kɛnyɛrɛye cakɛda baarakɛlaw ma. An bɛ wuli an bɛ an ka kuma barani tɛnku u la yaasa ka faamuyali sɔrɔ u ka baara la. O hukumu kɔnɔna la bi an wulila an sera Badalabugu. An sera an balimamuso dɔ ma an bɛna an ka kuma barani tɛnku a la yaasa a bɛ se ka a yɛrɛ fɔ an ɲɛna ani a ka baara bɛnnen bɛ min ma. Ne ba i ni ɲɔgɔn kuma. Nse ani ɲɔgɔn. Nse. E bɛ se k'i tɔgɔ ani jamu fɔ an filɛlibagaw ɲɛna. Ok, ne ye Madame Balwa Sitan Sumaworo. Ne ye Atelier Firdawusu ne y'a promotrice. Ok. Awɔ. Ne ba yala i yɛrɛ i ye kalan jumɛn de kɛ? Est-ce que i ye nin kalan de kɛ wa i ye kalan jumɛn de kɛ? Bon, ne ye kalan min kɛ école la ne ye droit de kɛ. Droit. Ne ye droit des affaires de kɛ. Ah, ok. Maintenant sisan mun de nana ni école Firdawusu yɛrɛ dayɛlɛ ni hakilina ye i la? Bon, déjà an yɛrɛ b'a dɔn Mali baarako c'est pas facile. Voilà, donc après les études baarako gɛlɛyala ma dɔɔni. N ye stage caman kɛ, n ye baara yɔrɔ caman kɛ, mais malheureusement pour moi a ma nɔgɔn. Donc au kɔnɔna la sisan j'ai fait plus de 10 ans. Ne bɛ olu kɔnɔna la donc c'est pas du tout facile surtout baarako sisan ma don o don ni diɲɛ a tɛ laban. Donc c'est après ça maintenant ala ka ɲinɛ papa la ale ko n ma ko n kana centrer la yan nɔ. Donc n nalen franchement je savais pas ce que j'allais de faire parce que n nana sɔrɔ déjà ko ye machine san ka bila tout. Donc c'est après ça maintenant n y'a ye n ye machine ye donc o kɔnɔna la n wulila ka taa mɔgɔw ɲini ka d'a ma pour ne pas que a ka misiw sara fu la. Donc o kɔnɔna la n y'a ye bololabaara tilala ka na diya n ye parce que n kɛlen k'o kɛ n tilala ka n yɛrɛ dege safinɛ dilan na parce que j'ai vu que métier tilala ka na diya n ye donc n ye n ka diplôme bila kɛrɛfɛ n ye n dege safinɛ dilan na. Donc safinɛ dilan hokumu kɔnɔna la sisan n donna ka formation caman kɛ musow kunna. Fɛn mɔgɔ bɛ n ka situation na ou mɔgɔ tɛmɛna n ka situation na bɛɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ka bɔ sokɔnɔna la. Donc à travers ça maintenant qu'est venu le mot Firdawus puisque an ma dan formation kelen ma couture o tun b'a la déjà ka safinɛ dilan fara kan en même temps fɛn fɛn bɛ se ka to musow bɛ se ka bɔ sokɔnɔna la fɛn fɛn bɛ se ka anw nafa n y'olu bɛɛ ajouter a la i n'a fɔ maquillage ni musɔrɔ senɲɛgɛnw kɔnɔdilanw tobiliw pâtisseries galadow wusulandilanw a n'a ɲɔgɔnna caman. Donc c'est là maintenant le mot Firdawus est venu o b'a jira ko a diinɛ bulonba ni muso nana kɔni i bɛ ka a diinɛ so sɔrɔ donc i tɛ dan formation kelen ma cogo n'i ye nin ye n'i ye dɔ ye kɔnɔ o bɛ diya i ye ka tɛmɛ dɔ kan. Voilà c'est ça. Ok, i donna baara in kɔnɔ école in yɛrɛ dayɛlɛni ani bi cɛ a yɛrɛ bɛ san joli bɔ? A bɛ san 3 bɔ sisan. San 3. Awɔ. Ok, maintenant sisan nɔ an b'a fɛ ka i ɲininka aw ka baara yɔrɔ in na parce que an nalen an ye musow ye ka caya mais est-ce que musow dɔrɔn de bɛ baara dege yan wa walima ni a ka di cɛlaka min fana ye ka na a dege olu fana bɛ se ka na aw fɛ yan? Oui bien sûr cɛw bɛ na formation kɛ a bɛ dépend formation na parce que formation dɔw bɛ yen nɔ cɛw b'a kɛ i n'a fɔ kalaliw b'a la agroalimentaire ani pâtisserie ani décoration événementielle cɛw bɛ na o formation na kosɛbɛ. Voilà, mais muso le kɔni ka ca ka tɛmɛ cɛw kan. Voilà. Ok, maintenant sisan i bɛ taa sɔrɔ anw ka jɛmukan in dɔ bɛ k'a lajɛ nin wagati in na ni a ka di mɔgɔ min ye sisan ka na aw ka centre de formation in na a tigi a ko bɛ kɛ cogoya di? Bon déjà n'a ka di ye ni annonce ye réseau kan n'a ka di ye ka na an bɛ yɔrɔ indication d'i ma n'i nana an bɛ fiche de renseignement d'i ma donc fiche de renseignement kɔnɔna la i bɛ na ye formation caman b'a la a bɛɛ n'a prix a bɛɛ n'a module ani a bɛɛ n'a durée donc wagati mana diya i bɛ formation c'est-à-dire i bɛ fɛ formation kɛ don min na a bɛɛ b'a la a n'a durée fana b'a la avec la modalité de paiement donc ni o diyara i ye ka ban n'i ka choix sɔrɔ donc a bɛ taa cogoya min na an b'o ɲɛf'i ɲɛna n'i kan ka na formation kɛ wagati min na an b'a f'i ye quand même kalanden ko t'a la kunfin ko t'a la bɛɛ place b'an fɛ yan nɔ ko il faut que i ka nin diplôme sɔrɔ il faut que i ka nin âge sɔrɔ o t'an fɛ yan nɔ i kɛla mɔgɔ i kɛla sugu ye i kɛla sanda o san ne kɔni nana Firdawusu la kɔni i place b'an fɛ yan nɔ. Ok. Voilà c'est ça. Mɔgɔ minnu bɛ yan
nɔ n'u bɛ ka i n'a fɔ karamɔgɔw olu minnu bɛ yan ka mɔgɔw dege o baara la olu yɛrɛ ka recrutement bɛ kɛ cogoya di est-ce que fo aw bɛ papier dɔ de ɲini u fɛ wa tari a ko bɛ kɛ non avec les professeurs déjà ne ka professeur bɛ maliyɛnw ye parce que ne bɛ fɛ déjà an maliyɛnw an ka dɔn ko valeur bɛ na valeur bɛ anw na on a un incroyable talent parce que i b'a ye caman bɛ yen nɔ u bɛ taa mɔgɔw ta jamana kɔ kan ka na pour que mɔgɔw k'a fɔ ko non nin bɔra yan fɛ non non alors que Mali la an bɛ se ka mun kɛ hali mɔgɔ wɛrɛ tɛ se k'o kɛ o de la ne ka professeur o professeur a bɛɛ bɛ bɔ Mali kɔnɔna la yan nɔ et puis déjà n'i nana i b'i ka test kɛ i b'i ka expérience yira et si on voit que déjà c'est très bon an bɛ i ta en tant que formateur an ka yɔrɔ la voilà c'est ça okay. Mais tout qu'on fait quand même sont tous des Maliens nationalité foyi tɛ ne ka yɔrɔ la yan nɔ. Ok. N y'a faamuya sisan i n'a fɔ i yɛrɛ y'a fɔ i ka école yala partenariat bɛ i ni école wɛrɛw cɛ comme les autres écoles a kɛra Bamaliba kɔnɔna a kɛra kɔkanna ye yala partenariat bɛ i n'u ni ɲɔgɔn cɛ. Non pour le moment je travaille seul depuis ne ye n dayɛlɛ fo bi n kelen pe de bɛ ka baara kɛ partenaire tɛ bolo n ye kɛ n ma dɛmɛbaga sɔrɔ n ye kɛ mais je fais tout ça n bɛ ka nin bɛɛ de kɛ n kelen. Donc c'est la raison pour laquelle de 2019 à maintenant, on a pu former plus de 3800 femmes, à peu près 4000. Voilà. Donc on a formé Figdor Soukonnala. Mais sans partenaire, je travaille seul. Ah, ok. N y'a faamuya. I ka baara in daminɛ fo kana se bi ma i ye gɛlɛya jumɛn de sɔrɔ a la bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'i ko ko gɛlɛya fana nafa fana bɛ fɔ o yɔrɔ la a ye nafa jumɛn lase e ma. Bon n bɛ se k'a fɔ n ka baara daminɛ ni sisan cɛ a daminɛ de kɛra gɛlɛya ye parce que yanni mɔgɔw k'i lakodɔn komi n y'a f'i ye cogoya min na n kɛ kuma min ka safunɛ dilanw daminɛ a tun ka di n ye n ka mɔgɔw former mais yanni mɔgɔw ka dɔn k'i bɛ baara ɲuman kɛ i bɛ formation ɲuman di mɔgɔw ka na formation na moi je pense que o de kɛra n ma gɛlɛya ye dɔɔni il faut convaincre les gens il faut montrer aux gens que i bɛ ka baara min kɛ baara ɲuman de don donc yanni mɔgɔw ka na o de tun gɛlɛyara n ma. C'est quand il y a un génie, comme on l'a convaincu, c'était pas facile. Mais heureusement, avec la première formation, c'est là qu'on a nous former. Donc, au lieu de imagine faire un sort, on commence à la au lieu de faire la plus donc, c'est ça qui a fait que de bouche à oreille, nana et avec les réseaux sociaux où il y a dormi donc c'est là que on commence à don au dala en la barakere là on nana et alhamdulillah mɔgɔ mana bɔ bɛɛ ni dɔnniya bɛ bɔ parce que o ye anw ka objectif ye Figdor Soudan bɛɛ ni dɔnniya ka bɔ bɛɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ cogoya min voilà. Ok o gɛlɛyaw tɛmɛnen kɔfɛ Figdor in yɛrɛ dayɛlɛni a ye nafa jumɛn lase e ma k'e asa bɛ se ka fɔ tiɲɛ yɛrɛ la à chaque fois hali ni bi tɛ san 10 ɲinan kɔfɛ i bɛ se ka i waso ni a ye. Bon a ye nafa min se ne ma hali ka dans le fait que muso caman formé la ne fɛ yan nɔ bɛɛ bɛ ka se ka dɔ k'i yɛrɛ ye bɛɛ sera ka bɔ ni métier ye bɛɛ sera ka bɔ ni profession ye bɛɛ bɛ ka se k'i yɛrɛ ta furuso kɔnɔna la i ni cɛw bɛ ka bɛn i ni buranw kɛrɛtɔw ɲɔgɔn c'est-à-dire tu es autonome hali ka dan o dɔrɔn ma o bɛ ne fa. Quand je pense à toutes ces femmes qui ont passé par ici u natɔ la o tɔrɔ bɛ na fɛn o fɛn kɛ mais u bɔtɔ bɛɛ bɛ dugawu kɛ a tiɲɛna aw sababu la bi bi in na n sera ka objectif dɔ sɔrɔ n ka diɲɛlatigɛ kɔnɔna la hali ka dan o dɔrɔn ma moi je pense quand même k'o ye ne ka trophée belebele de ye yan nɔ voilà. Ok asa an bɛ se ka fɔ an ka jɛmukan bɛ ka sinsin ka se a kuncɛ yɔrɔ ma nka yanni jɛmukan in ka kuncɛ an b'a fɛ ka i ɲininka n'a fɔra bi ko e ka ladilikan di i n'a fɔ i balimamuso minnu bɛ yen fɔlɔ n'u u tɛ ka foyi kɛ u bɛ so kɔnɔ daga sunɔgɔ la i bɛ se ka mun de f'u ye ani mɔgɔ minnu yɛrɛ fana bɛ yen ni e ka nin kalanso in ɲɔgɔnna bɛ u bolo a kɛra muso ye a kɛra cɛlaka ye i bɛ se ka mun de f'u ye ani i bɛ welekan jumɛn de lase an ka ɲɛmɔgɔw ma ka ɲɛsin aw kalansotigiw ma aw minnu bɛ ka bololabaara mɔgɔw dege bololabaara la. Bon déjà musow bɛ so n bɛ mun f'u ɲɛna halisa u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan u ka dɔ k'u yɛrɛ ye u ka bila u kunna ko sokɔnɔna sigi a ma nɔgɔn wa don o don ni diɲɛ a tɛ laban u ka bila u kunna ko baara lankolon tɛ yen parce que an caman bɛ yen nɔ i n'a fɔ ne n'a ɲɔgɔnnaw an tilala kalan na mais baarako gɛlɛyara an ma u ka bila u kunna ko ala ma bɛɛ la biro kɔnɔna baara kama
ni ala m'i dan o kama métier tɛ mɔgɔ bila o. Comme mon papa avait l'habitude de dire ala ka ɲini a la aujourd'hui j'ai l'honneur demain j'ai le déshonneur o tɛ dɔwɛrɛ bi o b'i ta biro kɔnɔna baara la on t'accepte mais le lendemain o bɛ se k'i bila mais n'a sɔrɔ ni bolominɛ yɔrɔ tɛ e bolo e tɛna tila ka t'i sigi so mais n'a sɔrɔ ni e bɛ ka métier dɔ kɛ kɛrɛfɛ hali ni i gɛnna ka bɔ o la i jigi bɛ k'o kan parce que i bɛ mun sɔrɔ o la hali tɛ o sɔrɔ biro kɔnɔna baara la donc n bɛ mun fɔ musow ɲɛna a kɛra i kalanna o i ma kalan o i kɛra fɛn o fɛn ye wuli ka dɔ k'i yɛrɛ ye fosi tɛ baara bɔ n'i ye dɔ k'i yɛrɛ ye o b'a to hali jamana kɔnɔna la i bɛ bonya hali b'a to hali furuso kɔnɔna la i ni cɛ bɛ bɛn wa jɔyɔrɔ bɛ k'i la donc baara lankolon tɛ yen o kɔfɛ n bɛ mun fɔ mɔgɔ mun ɲɛna ni ɲɔgɔn bɛ mun bolo halisa olu ka dɔ fɔlɔ ka cɛsiri kan parce que fɛn min a tɛ taa ni courage tɛ i ka courage tɛ k'u cɛsiri parce que formation kɔnɔna la bɛɛ b'a kɔnɔna la u k'u cɛsiri ni bɛɛ bɛ bɛn donc u k'aw cɛsiri walasa muso o muso bɛ ka na formation ou bien cɛ o cɛ bɛ ka na bɛɛ ni dɔnniya ka bɔ u ka yɔrɔ la o de ka ɲi a objectif yɛrɛ l'o ye halisa u bɛ mun na an b'u fo mais u ka dɔ fara u ka cɛsiri kan a ma nɔgɔ dɛ voilà parce que n'i ye mɔgɔ wele ka na formation na donc toujours e de b'i da bɛɛ ka yɛrɛ kan donc u k'u cɛsiri walasa mɔgɔ o mɔgɔ bɛ na bɛɛ ni u ka objectif ka se ka sɔrɔ cogoya min ani jamana ɲɛmɔgɔ bɛ mun f'u ɲɛna halisa u ka bololabaara ta ba la parce que n y'a ye bi bi in na jeune diplômé sans emploi ka ca Mali kɔnɔ dɔ yɛrɛ tɛ o fonction publique mɔgɔw ta man ca mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 mɔgɔ 15 plus de combien de milliers de sortants olu bɛ yen nɔ bon n'a fɔ an ka mɔgɔ 5 mɔgɔ 10 ta man nɔgɔ donc u ka métier ninnu ta ba la walasa même après les études ou bien n'u ye bac ni DEF sɔrɔ u ka se k'olu dɔw orienter métier kɔnɔna la o b'a to caman bɛ bɔ chômage la Mali kɔnɔna la o b'a to an ka jamana in bɛ taa ɲɛ a bɛ avancer wa a bɛ toujours a b'a fɔ ko Mali kura Mali kura Mali kura tɛ taa ni an malidenw yɛrɛ tɛ o n'an wulila an ka cɛsiri a ka ca Ala fɛ jamana in bɛ bɔ ɲɔgɔn na wa yanni an ka ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ mɔgɔ wɛrɛw bɛ ɲɛbɔ an fɛ Mali kɔnɔna la donc an ka métier ta ba la o ka métier don centre caman na walasa n balakaw n dɔgɔw n kɔrɔw n falakaw n dɔgɔkɛw u bɛɛ ka se ka dɔ k'u yɛrɛ ye donc o b'a to jamana in bɛ taa ɲɛ a bɛ avancer voilà c'est ça. Asan ni kuma ninnu diyara an ye kosɛbɛ ne balima jɛmukan lajɛbagaw trajectoire jɛmukan lajɛbagaw aw bɛɛ lajɛlen bɔra ka Asan ka kuma mɛn bamananw ka kuma de don baara lankolon tɛ yen mɔgɔ lankolon de bɛ yen wa diɲɛlatigɛ la n'i ye fɛn o fɛn kanu i bɛ nɔ bɔ o de la nin bɛ dansigi an ka bi kunnafoni na an tɛ ɲina an tɛ sɛgɛn a ye aw sɔgɔlen to Ondu TV ani Mifa production na n'Ala sɔnna ma a tɛ fɔ aw jigi kɔ an b'a fɔ aw ye ko aw kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ shukran.